An balima joliba jabarani filɛbaw arajo joliba lamɛnbagaw an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma bi juma min ye mars kalo tile 8 ye san 2024 an balimaw bi ye mars kalo tile 8 ye o bɛ an hakili jigi an balakaw an kɔrɔmusow min y'an dɔgɔmusow ye ka taa se diɲɛ muso kurukara bɛɛ lajɛlen olu ka seli ye bi ye. An b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka jama kodi sigi bi fiyewu n'an m'an da don musow olu ka koɲɛ la. O kumana bi 8 mars an b'a fɔ musow bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen bonne fête. Awa min ye jama kodi jamukan an bɛna an da don babu min na bi o ye an balimamuso minnu bɛ yen ni Ala ye olu garijɛgɛ lujura la ni maa bɛ se k'a fɔ an ka sigidaw la bi Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu caman kɛlen bɛ bolo kɔfɛ fɛnw ye. O kumana u jɔyɔrɔ ani u bɛ se ka ɲɛmɔgɔyaw sɔrɔ cogo di ani muso ninnu u ka hadamadenya yɛrɛ taabolo bɛ cogo min na u bɛ se ka sen don hadamadenya ko taabolo la cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲiniw kɔnɔna la bi an bɛna an da don o babu la ka kɛɲɛ ni musow ka seli ye n'o ye 8 mars ye ɲinan san 2024. O kumana an ye wele bila a bɛɛ lajɛlen ye musolakaw ye minnu fana bɛ nin kibaruya ninnu kalama kosɛbɛ. An ka maa welelen fɔlɔ o ye Kajatu Kulubali ale ye muso jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u kama ko Union Malienne des Associations et Comités des Femmes Handicapées du Mali. Kajatu Kulubali ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la. An ka maa welelen filanan o ye Sane Njaye ale bɛ musow ka kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya bangi kɔlɔsiw ani bangi yɛrɛ matarafali musow ka kɛnɛya ale b'o o dɔn kosɛbɛ ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ. An ka maa welelen sabanan o ye Fatima Mayiga ye ale ye cabinet ESN o ɲɛmaa don olu fana ka baara bɛnnen bɛ kosɛbɛ u jantonen bɛ cɛ ni muso bɛ se ka danama kɛ cogo min na ale b'o baaraw ɲɛdɔn a fana b'an ka kɛnɛ kan. O kuma an bɛ foli di u ma k'u bisimila. An b'a fɔlɔ Kadija Kulubali la. Kadija présidente i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ bi ye 8 mars ye ni foli b'i bolo hakili la nisɔndiya bɛ yen ni foli min b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbaw ani an lamɛnbaw ma. Foli di tanu fɔlɔ n b'o ɲɛsin arajo ani télévision joliba mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma baarakɛlaw ma ka tila ka lamɛnba n'an filɛbagaw ka tila ka foli di tanu na d'u ma ko an nisɔndiyalen don bi an ka don ye ni o y'an ka hakɛw matarafali don ye n'o ye 8 mars ye donc o nisɔndiya kama vraiment an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. D'accord o diyara an ye an bɛ tila ka ɲininkali sɛmɛ i la sisan Sane Njaye i ni ɲɔgɔn kuma i bisimila 8 mars bɛ cogo di ɲinan ta seliw bɛ ka tɛmɛ cogo di. Bon ɲinan ta i b'a fɔ san tɔw la ta a y'a sɔrɔ an bɛ hɛrɛ la an bɛ Ala fo ka barika da hali bi an bɛ wulikajɔw ni cɛsiriw la pour que n balimamuso Katusha y'a fɔ cogo min musow ka hakɛw ka se ka lafasa cogo min na ne yɛrɛ ka wulikajɔ ɲinan kɛrɛnkɛrɛnyana a sɛmɛlen bɛ cɛsirilen bɛ o ko la surtout Ala ye muso minnu garijɛgɛ lujura la donc ne cɛsirilen de olu ka ko la ɲinan kosɛbɛ. D'accord o diyara an ye i bɛna i da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ la sisan k'an walawala. Fatima Mayiga cabinet ESN ɲɛmɔgɔ ye musow ka hakɛ fana ani cɛ ni muso an bɛ se k'a fɔ genre o lafasali i b'o baaraw la i ka cabinet kɔnɔ 8 mars ɲɛnajɛw bɛ cogo di. Est ce que 8 mars est ce que an bɛ ɲɛnajɛ la fɔlɔ d'abord n b'i fo ani ka lamɛnbagaw a ka d'an ye cɛ yɛrɛ kan kɛ émission a ye 8 mars la parce que a b'a yira ko 8 mars tɛ muso ka ko ye dɔrɔn an bɛ 8 mars kɛ ni cɛw de ye an bɛ fɛ ka kɔrɔta cogoya min na an bɛ fɛ cɛw fana ka kɔrɔta an fɛ u k'an dɛmɛ. Donc i n'a fɔ halisa i bɛ laɲini min na cɛ ni muso ka damakɛɲɛ donc 8 mars la n'i y'a mɛn muso cɛ fana b'a kɛrɛfɛ. Awɔ an ka lakɔrɔtali an bɛ fɛ an ka jamana de ka lakɔrɔta musow ka hakɛ ka d'u ma donc an ka hakɛ ɲinini o kɔrɔ tɛ k'an bɛ cɛw lagosi mais an bɛ fɛ fɛnɛ cɛw ka changer kosɛbɛ fɛn dama-damani na o de kama an ka 8 mars célébration dɔrɔn tɛ an bɛ yɔrɔ min na an bɛ jateminɛ de kɛ k'a ye an ye sira mun tagama ani sira mun bɛ kɔfɛ hali sisan donc an tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn na an b'a profiter de ka kuma lase an ka ɲɛmɔgɔw ma ani cɛw fɛnɛ diɲɛ fan fɛ. O kɛra ko sira ka jan hali sisan. D'accord an bɛ don jɛmukan kɔnɔna la bi ye 8 mars ye Kadijatu Kulubali musow ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni e b'a ɲɛma muso minnu bɛ yen ni Ala y'u garijɛgɛ lujura la bi an ka babu bɛ aw de kan kosɛbɛ 8 mars a mana fɔ ka ban maaw hakili bɛ jigin ko musow dɛmɛ k'u sɛgɛrɛ k'u ka hakɛw lafasa nka i mana i miiri dɔɔnin hakili bɛ jigin an balima musolaka minnu bɛ yen ni Ala y'u garijɛgɛ lujura la olu caman bɛ yen ɲinɛ bɛ sin ka k'u kɔ ten i b'a fɔ ko u yɛrɛ kun tɛ yen ɲinɛ 8 mars bɛ ka ɲɛnɛmaya
an ka babu min min ka bi aw ka jɔyɔrɔ a n'aw aw tɛgɛ doni jamana koɲɛw la awa a ko bi cogo di san tɛmɛnenw na fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi. Jalo o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. D'abord n bɛ jɛkulu min na ni o ye UMAF ye i ye o min tɔgɔ fɔ n ye ni o ye Union Malienne des Associations et Comité des Femmes Handicapées. Bon ne tɛ a ɲɛmɔgɔba ye mais ne y'a secrétaire général adjoint ye mais n ye jɛkulu wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ n ye minnu ɲɛmɔgɔw ye mais comme an bɛ ka UMAF de cadre kɔnɔna la donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin perepere latigɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don muso lujuratɔw an kɛlen don kɛrɛfɛden ye an ka jamana in kɔnɔ wagatiw tɛmɛnen na kosɛbɛ. Bon hali bi an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ faamuyaliw ma se a dan na walasa ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko an fɛnɛ ye muso ye i n'a fɔ ko muso tɔw. Mɔgɔw yɛrɛ ma lujura yɛrɛ de faamuya. Lujura yɛrɛ ye mun ye d'abord? I bɛ se ka maliyɛn joli joli ɲininka ko lujura ye min ye madala mɔgɔ kelen fila o de bɛ se k'a ɲɛ f'i ye lujura yɛrɛ ye min ye. Donc fo an k'o faamuya. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko banabagatɔw alors que an tɛ banabagatɔw ye parce que banabagatɔ ye mɔgɔ min man kɛnɛ n'a dalen don so kɔnɔna la mɔgɔ min tɛ se ka fɛn k'a yɛrɛ ye ou a bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma ko banabagatɔ mais lujura yɛrɛ ye mun ye an hadamadenw yɛrɛ de ka kɛwale bɛ lujura bange sinon an bɛ se ka fɔ ko maa fiɲɛtɔw de sen na bolo la ɲɛ la hakili la fiɲɛ de don mais lujura bɛ na bange cogo di o ye an yɛrɛ ka kow kɛcogo ye an ka sigidaw cogoya par exemple n'a fɔra ko an ka taa bɔ kɛnɛma sisan nɔ o misaliya la que dingɛ dɔ bɛ sira in na ko bɛɛ ka bɔ ni bɛɛ jɛra ka na n'an sera dingɛ in da la i b'a sɔrɔ tɔw bɛ se ka dingɛ pan mais ala ye mɔgɔ min jarabi lujura la siɲɛ fana i n'a fɔ ne par exemple ne tɛ se ka dingɛ in pan mais ni fɛɛrɛw tigɛra ka fɛn dɔ da dingɛ in sanfɛ ne ka tɛmɛ dingɛ in na i n'a fɔ tɔw y'a pan cogo min na lujura ko kuma tɛ fɔ yen nɔ fiɲɛ de bɛ fɔ yen nɔ a bɛ fɔ yen de ko Katusha ye fiɲɛ de b'a la mais sinon an bɛɛ sera ka dingɛ in tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de ye taabolo ye hadamadenya taabolo fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ pour que lujura bɛ se ka ban donc o de ye lujura yɛrɛ définition ye mais i bɛ maliyɛn caman ɲininka an tɛ se k'a ɲɛfɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ an muso lujuratɔw comme i y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na fɛnɛ kuma daminɛ na an kɛlen don kɛrɛfɛdenw ye parce que hali an muso tɔw yɛrɛ bɛ ɲina an kɔ n'a fɔra ko musow ka wuli sisan muso tɔw yɛrɛ bɛ wuli gajɔ ni fɛngɛ minnu kɛ u bɛ ɲina souvent anw kɔ muso lujuratɔw kɔ mais pourtant an bɛɛ muso de i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a jɔyɔrɔ ka bon ko caman na an bɛ se ka ko caman kɛ parce que ni fo n'i y'an dɔn de ka gɛrɛ an na i bɛ se ka an ka capacitéw ye mais tant que n'i ma gɛrɛ an na n'i ma a ɲini k'an dɔn i tɛ se ka an faamuya bon en réalité lujura in de bɛ bila ɲɛfɛ ka musoya yɛrɛ to kɔfɛ ka hadamadenya yɛrɛ to yen nɔ yanni i ka lujura lajɛ i bɛ hadamaden lajɛ fɔlɔ hadamadennin yɛrɛ lajɛ hadamaden de don fɔlɔ avant que lujura ka na donc n'i y'o faamuya mɔgɔw b'aw ye dɔrɔn u ɲɛ bɛ su fɔlɔ min kan o y'an ka lujura yɔrɔ o bɛ se ka kɛ aw ka bolo kɔfɛ ko ye voilà o bɛ se ka kɛ anw ka kɛrɛfɛden ye mais comme i y'a fɔ cogo min na san tɛmɛnenw kana bila ɲinɛ na an bɛ yɔrɔ min na bi changement caman nana parce que an ɲɛ bɛ yɛlɛmali caman na anw yɛrɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'o prévu la bi parce que muso tɔw fɛnɛ anw yɛrɛ bɛ damakasiw kɛ ka caya an b'a yira fan bɛɛ k'a fɔ ko an fɛnɛ musow de parce que ko kun tɛ di kuntigi yɛrɛ kɔ a tɔgɔ ye di n'an yɛrɛ ma an yɛrɛ kungo ɲɛfɔ mɔgɔw tɔw t'a faamuya donc an yɛrɛ bɛ damakasiliw kɛ an yɛrɛ bɛ kuma an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ɲɛfɔ an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ yira wa n'an welela musojɛkulu ka fɛn o fɛn na ko musojɛkulu ko de don an yɛrɛ bɛ an sen don a la parce que an bɛ jamana den an bɛ fasoden kelen de ye bon jamana in taaɲɛ ne hakili la sɛbɛnnen don jamana den kelen kelenna bɛɛ la donc yɛlɛma caman donna fɔlɔ ka na se o yɔrɔ la 8 mars san o san a bɛ ɲɛnamaya est ce que aw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw talen don ba la a ko la awɔ an bɛ se k'a fɔ ko an talen don ba la bi an bɛ yɔrɔ min na bi kunun ni bi tɛ kelen ye n y'a fɔ kuma la bi sanɛ yɛrɛ ye o musoba dɔ ye yan nɔ donc vraiment c'est le lieu an bɛ yɔrɔ la an kan ka fɔ ka waleɲuman dɔn lieu min kan parce que a yɛrɛ ka wuli ka jɔ caman bɛnnen don bi an musow ka an bɛ se ka an ka 8 mars kɛ i n'a fɔ muso tɔw cogo min na ni o ye ka an ka comme madame y'a fɔ sisan nɔ célébration dɔrɔn tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ mais an b'an ka sariyaw de ɲini k'an ka sariyaw lafasa donc Sané ale jijalen don o la kosɛbɛ parce que ale n'an bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ ɲinan par exemple a y'a ɲini ka baroni k'an fɛ sur le leadership féminin mɔgɔbaya yɛrɛ ye mun ye
sani y'o baro kɛ an fɛ an muso lujuratɔw fɛ ni ka tila ka na ni 8 mars fini ye ka na d'a ma ko bon an bɛɛ ka jɛ ka ni ɲina 8 mars kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment muso bɛɛ de ye kelen ye donc o hakilina ɲuman bɔra ale la cogo min na n'o hakilina ɲuman nana maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na ne hakili la mɔgɔw bɛ ɲinɛ lujura bɛ bila hadamadenya bɛ ta d'accord Sani Njaye a bɛ n'a fɔ i ye mɔgɔ ye bi musow ka ko musow ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya yɛrɛ nasira la an b'i dɔn ni o wulikajɔw ye kosɛbɛ awa yan'an ka taa ɲɛfɛ ɲina 8 mars bɛ ka ɲɛnamaya an bɛ kuma maa minnu kan bi o ye an balima musolaka minnu bɛ yen ni Ala y'u gɛrɛsɛgɛ lujura la awa i ye Katusha lamɛn sisan k'a fɔ ko 8 mars bɛ kɛ nka i ɲɛ mana sun olu kan i ɲɛ bɛ sin u ka fiɲɛ ma fɛn caman bɛ yen ɲinɛ bɛ k'u kɔ awa u bolo bɛ bɔ fɛn caman na k'a sɔrɔ u yɛrɛ nɔ tɛ mun bɛ na ni ninnu ye 8 mars dabɔra nin fana kama wa walima mun kan ka kɛ halisa ka se ka ninnu don kow la. D'accord Jalo ni ko i ka ɲininkali jaabi n b'a fɔ ko pour que ka Katusha ka kuma dafa i bɛ gɛrɛ micro la dɔɔni. D'accord pour que ka Katusha ka kuma dafa o de kama ɲina 8 mars la ne y'a ɲini ka taa baro kɛ n'u ye baro ma daminɛ ni leadership ko kuma fɔ ye baro daminɛ an yɛrɛ ka sɔn fɔlɔ ko ni adamaden tɔw ko danfara dɔn b'a ni ɲɔgɔn cɛ a y'a fɔ cogo min na misali la lujura tɛ banabaatɔ ye ne y'a f'u ɲɛna ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ne ye lujuratɔ ye n'a fɔra k'an ka wuli ka boli sa Jalo e tɛ se ne ɲɛ ne farikolo tɛna n dɛsɛ o tɛ lujura dɔ ye o fana y'a dama lujura dɔ ye mais o t'i bali ka kɛ adamaden nafa bɛ adamaden mun na ni y'a fɔra sa k'an ka sigi ka hakili jagabɔ projet la an bɛ se ka mun sigi sen an bɛ se ka musow ka taa ɲɛ ko fɔ u bɛɛ kelen kelen bɛ se k'o kɛ o barisa olu yɛrɛ de b'a dɔn ne yɛrɛ ka besoin ye mun ye ni dankari bɛ ne ka adamadenya la ne tɛ se ka fɛn dɔ kɛ mais ne bɛ se ka fɛn dɔ kɛ muso ye fɛnba de ye sigida kɔnɔna na jamana kɔnɔna na n y'o de fɔ n'i tɛ dɔ ba ye i ye dɔ balimamuso ye walima i ye dɔ kɔrɔ ye walima i ye dɔ furumuso ye donc o jɔyɔrɔ dilen don muso ma sigida kɔnɔna na du kɔnɔna na muso bɛɛ kan ka se ka o jɔyɔrɔ faga lujura b'i la o lujura t'i la o de kama 8 mars in ye don mun kɛrɛnkɛrɛnlen don musoya yɛrɛ kama ne fɛ c'est le jour mɔgɔ yɛrɛ b'i wuli k'i ka hakɛ ɲini cogoya min na hakɛ bɛ ɲini ni mun ye e yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ n ye adamaden ye jɔyɔrɔ dɔ bɛ na fɔlɔ donc o de kama tubabuw b'a fɔ ko les droits oui les devoirs également donc o de kama an ye baro kɛ ka hakilina falen kɛ semaine passée n hakili la juma tɛmɛnen pour que ka se ka hakilina di ɲɔgɔn ma k'a fɔ lujura man kan ka kɛ dankari kɛ an ka adamadenya la fo k'a to an k'an sigi k'a fɔ ko a y'a di Ala ma an yɛrɛ mun ye muso ye parce que ne ka laɲini ye mun ye muso kelen kelen bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ ka fɛn k'i yɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ n ye lujura ye lujura tɛ n na n bɛ se ka dɔ kɛ n yɛrɛ wa nafa bɛ na sigida kɔnɔna na ne fɛ nin don in na ni diɲɛ seleke ɲaani bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ n ye muso ye n bɛ hakɛw n bɛ n ka hakɛw o ye don kɛrɛnkɛrɛn mun ye muso lujuratɔw fana wuli don ye donc o de kama n'u ye masala kɛ kosɛbɛ donc ne tɛ ka baara kɛ ni ɲinan thème kan ne bɛ ka baara kɛ ni couche dɔ de ye couche mun hakɛ besoin bɛ ka u dɛmɛ dɔɔni k'u jukɔrɔma don dɔɔni dɔrɔn pour que u yɛrɛ ka se ka wuli ka ko dɔ k'u yɛrɛ yanni k'a fɔ mɔgɔ ma don o don ko hɔn a dege a yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ dɛmɛ cogo min na a bɛ se ka wari la baara cogo min jɛgɛ minɛni na très bien yanni k'a dege jɛgɛ dun na i b'a dege a mɔni na donc ne ka hakilina y'o de o de kama muso ma bɔ muso la donc fɛn fɛn bɛ muso épanouir k'i bɔ i yɛrɛ la o bɛ kɛnɛya sabati adamaden farikolo la lujura bɛ dɔw la olu bɛ se ka bange kɛ gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ dɔw la olu fana ka bange ko ma nɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ se ka bange yɛrɛ kɛ mais o si t'i bɔ musoya la mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka kɛnɛw fari la fosi t'u la lujura t'u la foyi t'u la mais u tɛ se ka bange kɛ Ala yɛrɛ ma y'u dan ten tɔ donc ne fɛ lujura tɛ obstacle mun b'a to mɔgɔ ka se k'i ka musoya confirmer ou bien ka affirmer donc o de ye ne hakilina ye ɲinan 8 mars in kɔnɔna na. D'accord mais est-ce que i bɔra k'i da to yɔrɔnin dɔ la sisan o ye musolaka ninnu ka kɛnɛya ko ye fɛn b'a la bi fɛn min ka gɛlɛn kosɛbɛ awa n'a fɔra k'a fɔ ayiwa kɛnɛya ko la sanɛ i bɛ fɛn caman kalama a la bange yɔrɔw la musow u ka an balimaw ka hakɛ to laadaw ni fɛn caman ani fɛn caman bɛ yen bange kɔlɔsiw n'a ɲɔgɔnna caman ni muso ninnu i b'a sɔrɔ awa u ka ko caman dogolen don mɔgɔw la Sani Njaye o bɛ se ka bɔ kɛnɛ kan walima ka fura sɔrɔ a la cogo di kɛrɛnkɛrɛnya la an balima musolaka lujuratɔ ninnu. Bon musoya yɛrɛ ye sutura ye o surtout ni k'i bɛ kuma bange kɛnɛya kan donc danfaraba t'u ni muso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que munna wulikajɔw kelen don ka u ka hakɛw u ka besoin i b'a fɔ u mago bɛ minnu na kɛrɛnkɛrɛnya la k'o lase u ma o na se yɛrɛ fɛ misali la u yɛrɛ ka tɔnden dɔ bɛ
sisan kɔsani na an y'o ta baara la ONASR la pour que ni baaraw bɛ sigi sen kan a yɛrɛ ka se k'a fɔ a kana ɲinɛ anw lujuratɔw kɔ ne bɛ yan nɔ ou bien n'an yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don an ka dɔn k'a fɔ voilà a yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ kungo fɔ an yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko besoin b'u la donc o hukumu kɔnɔna na n y'a fɔ cogo min lujuratɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka bange kɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔw yɛrɛ ta gɛlɛya tɛ don a la dɔw yɛrɛ ta bɛ se ka kɛ a tɛ se ka sɔrɔ yɛrɛ mais u bɛ se ka bana wɛrɛ sɔrɔ wolonugu da bon bɛ se k'u sɔrɔ walima sin bon bɛ se k'u sɔrɔ walima u bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la mara la n'o bɛ yen bi ni dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'a fɔ e lujuratɔ e fana bɛna bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kɛ a bɛ hakɛto bɛ kuma kan o kuma e fana bɛ don cɛso la wa donc olu ye kow ye ko minnu man ka ta ka muso sɛgɛrɛ parce que ko lujura b'a kan donc an ka wulikajɔ b'o fɛnɛ kan o de kama mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la min ye bange kɛnɛya hukumu kɔnɔna ye santé de la reproduction bɛɛ dama ka k'a la donc o de kama baara yɔrɔ ka kan ka kɛrɛnkɛrɛnya mun b'a to u ka besoin bɛ se ka satisfait ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ bi n ka faamuyali la ani hakilina na k'a fɔ ko mun b'i ban ko ka ni ladonni lase lujuratɔ dɔ ma ko parce que ko lujura b'a la i b'a fɔ lujuratɔ dɔ kana k'a fɔ ko mago bɛ bange kɛnɛya la bange kɔlɔsi fura la walima n bɛ fɛ ka wolonugu lajɛ ni bana t'a la walima mun garijigɛra dɔgɔtɔrɔ ka ban k'a lajɛ ou bien k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn e k'i sigi kɛrɛfɛ fɔlɔ donc o tɛ ka kɛ bilen an ka jamana kɔnɔ an ye baara caman kɛ yanni bi cɛ pour que ka olu kɛlɛ donc an ye baara caman kɛ hali bi baaraw bɛ sen na mun b'a to hali bi u bɛ se k'a sɔrɔ u sigiyɔrɔ la parce que déplacement ma nɔgɔ u ma déplacement ma nɔgɔ ma pour que n'u mago bɛ gɛlɛya ni ladon in fɛn fɛn la service fɛn fɛn na a ka se ka s'u ma nɔgɔya la ani sɔngɔdiya la parce que caman bɛ yen musakako b'u la basa surtout minnu ye handicapé physique ye u ka wuli ka baara kɛ o ma nɔgɔ bɛɛ ma se ka garijɛgɛ sɔrɔ ka taa école la ka kɛ bureau baarakɛla ye dɔw bɛ bololabaara misɛnninw kɛ u nɔ la déplacement ma nɔgɔ u ma n'a fɔra k'u ka fura bɔ tuguni ko ka tila k'u yɛrɛ furakɛ walima ka wuli ka se furakɛli yɔrɔ la a ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ donc o de kama hali bi hakili jagabaw bɛ sen na n'i ma fili hakɛw ta yɔrɔ fɛnɛ ta yɔrɔ la salon na sini loi dɔ votera pour que ka lujuratɔw ka hakɛ ta en compte gouvernement fɛ ne yɛrɛ baara caman kɛ o la damakasi caman kɛ sanni min ɲininka a loi in na sisan Fatima Mayiga JAR o ye cɛ ni muso o ka damakɛɲɛ awa kabini SN bɛ baara kɛ a ko kan kosɛbɛ awa bibi na ni ye muso lujuratɔw ka ko lajɛ an ka sigidaw la yɔrɔ caman u mana taa yɔrɔ yɔrɔ san ne bɔra k'a fɔ sisan i b'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ko dɔgɔyara nka nga fana b'a kan awa bibi na 8 mars hukumu kɔnɔna la 8 mars bɛ kɛ musow bɛ bɔ u bɛ ɲɛnajɛw kɛ nka ninnu fana ta fan awa a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na bibi na muso lujuratɔw ka koɲɛ Mali kɔnɔ a bɛ aw bolo da jumɛn na Jalo kuma i ye kuma giriman i ye question giriman posé n kunna mais n bɛ se ka mun fɔ d'abord n bɛ Katucha fɔ parce que a y'a ka kuma daminɛ a ye fɛn dɔ fɔ an t'u faamuya an bɛ tiɲɛ fɔ dɛ an tɛ lujuratɔw ka besoin dɔn o faamuya man di dɛ faamuya t'a la dɛ parce que je pense que an ka tiɲɛ fɔ an ka société an tɛ se k'a fɔ k'an ka société t'u ladon an ka bamanana an b'u ladon an ka faamuyali la mais an ka faamuyali ye mun ye c'est que an t'u dɛn kɛrɛfɛ mais an t'a laɲini k'u kɛ i b'a fɔ tɔw bɛ cogoya min na fɔlɔfɔlɔ la kɔni baara ni mun bɛ se ka d'u ma a bɛ d'u ma sisan la notion de droit kɔni yɔrɔ a bɛ ka taa ɲɛ Katuya y'o de fɔ u bɛ mun fɛ o ye équité de c'est-à-dire fɛɛrɛ ka sɔrɔ mun bɛ u bali ko ni mɔgɔ tɔw dalakɛɲɛ voilà o tɛ égalité o ye équité de c'est-à-dire que mun kan ka d'u ma pour que ni tɔw ka dalakɛɲɛ o kan ka d'u ma donc o bɛ ɲɛsin jɔn de ma o bɛ ɲɛsin institution de ma parce que n'i y'a jateminɛ sisan famille de b'u ta la n'i ye mɔgɔ tan a bɛna fɔ ɲɛna n'o de ye ka ye par exemple n'i ye mɔgɔ tan ta lujuratɔw bɛ mun fɛn tigiw i bɛ taa sɔrɔ ko famille de bɛ mɔgɔ 8 ta a bɛɛ la u ka kalan u ka baara ani a fɛn bɛɛ alors que dugu wɛrɛw bɛ yen institution de bɛ jɔ n'o ye ka équité in fɛn n'u kan ka taa école la école bɛ adapté pour que denmisɛnninw ka dun fo mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka procès kɛ hali baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛ dilan ni mɔgɔ minnu bɛ ni lujura b'u la olu ka absolument par exemple an bɛ pays européen dɔ dɔn n'u école ma adaptation kɛ pour que ka denmisɛnninw mun tɛ se ka tagama ko ɲuman ni adaptation ma kɛ école la école bɛ se ka attaquer donc peut-être an b'o de fɛ bon n b'a fɔ ɲɛna ma sœur an kan ka a ye fɛn dɔw fɔ fɛnɛ anw yɛrɛ muso cɛsirilenw des fois c'est pas que an tɛ fɛ k'aw dɛmɛ dɛ mais kɛlɛ in musow yɛrɛ des fois u b'a fɔ ko les femmes sont vulnérables ne bɛ
kuma in kɛlɛ c'est-à-dire que an ka loi 052 an bɛna don a kuma la loi 052 tali mɔgɔ caman ko k'an k'a fɔ ko ni sariya mun tara pour que ka musow sen don politique la ani nomination na k'an k'a fɔ fɛnɛ ko ye muso handicapéw fɛnɛ ta ye ne ko non an tɛ se ka kɛ tan ne yɛrɛ mɔgɔ caman fɛnɛ y'a fɔ an tɛ se ka kɛ mun na parce que aw ka besoin ani sariya in ɲɛsinnen don besoin mun na o tɛ kelen ye je sais pas ni ye n faamuya an tɛ ka service rendu aw la k'a fɔ ko ni loi in ye article 3 de ye loi in ɲɛsinnen don muso mun kan ka sugandi ni élection bɛ yen muso mun gouvernement kan ka muso minnu ta i ma ya n'an nana fɔ ko fɛnɛ ɲɛsinnen don muso minnu handicap mun b'o la c'est évident dans les 30% mais k'a fɔ ko loi in y'a sɛbɛn ka ɲɛsin aw ma a ma kɛ pourquoi parce que a baara sariya tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin muso non pas spécialement mais u b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ à tout exclu mais effort ma kɛ spécifiquement par exemple article dɔ k'a fɔ ko 30% na par exemple yɔrɔ a fɔra ko ni liste nana ni mɔgɔ fila ye cɛ ye ou bien ni mɔgɔ fila ye muso ye mɔgɔ sabanan mun bɛ liste élection liste kan o kan ka kɛ cɛ ye ou bien muso ye mais a ma fɔ ko cɛ n'o muso la a kan an ka lajɛ fɔlɔ ko handicap bɛ mɔgɔ mun na k'olu ka ta vous voyez parce que pour qu'an kun k'o kɛ par exemple il fallait qu'an ka impact donner comment on dit recherche c'est-à-dire la ɲini an sera ma dɛ an sera ka jɛkulu dɔ ma dɛ mais loi in an ma se k'a don a kɔnɔ mun na parce que Diallo n'i y'a ye an ka kɛlɛ ninnu si ma nɔgɔ musow ka kɛlɛ bɛɛ ye kɛlɛ kirima an bɛ contre fɛn bɛɛ la et des fois malheureusement an bɛ fɛn dɔ bila kɛrɛfɛ pour que ka se ka dɔw latɛmɛ n t'a dɔn n'i y'a faamuya n'i ye loi 052 in ye parti politique y'an kɛlɛ fɛn ɲɛmɔgɔw mun bɛ an ka fɛn diinɛmɔgɔw surtout an ka silamɛ diinɛmɔgɔw an kan k'a fɔ u y'an kɛlɛ association muso association caman yɛrɛ fɛnɛ y'an kɛlɛ suguya dɔ la parce que olu ko olu bɛ 50% de fɛ kan dun bɛ 30% fɛ donc o la n'an b'o kɛlɛ sugu kɛ dɛ des fois an bɛ fɛ ka fɛn caman fara a kan mais an b'a bɔ a la pour que an bɛ fɛn ni mun ɲini au moins ka se loi 052 ni bɛ se ka don o kɔnɔna na mun na an y'a ta n bɛ fɛ ka n ka ministre Umuba fo parce que Dieu merci a balolen don ni Umuba kun tɛ loi in kun tɛ ta ne kun y'a ka chef de cabinet an ye kalo 16 de kɛ a baara la mɔgɔ mun y'a daminɛ ka laban ne b'a la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 kan an dɔw fatura ala ka hinɛ u la mun na n bɛ fɛ k'o expérience ɲɛfɔ aw ɲɛna parce que je pense qu'aw ka loi in fɛnɛ loi dɔ tɛmɛna mais sariya tali ani a lafasali o tɛ kelen ye an ka sariya in a bɛna san 10 bɔ sɔɔni puisque a taara 2015 mais a baara daminɛna kabini 2014 an ye jateminɛ mun kɛ mɔgɔw tɛ ban changement la Mali la koyi k'a fɔ ko sigida mɔgɔw ou bien par exemple n'i taara région kɔnɔ k'olu b'u ban u t'u ban gɛlɛya yɛrɛ bɛ bɔ min administration kɔnɔ an ka administration mɔgɔw de b'u ban sariya la n t'a dɔn n'o faamuyalen don Mali la parce que sariya nin tara a ma ta assemblée la dɛ président Ibrahim Boubacar Keita ka exécutif c'est-à-dire avant projet de kun don ale de y'a la fin décision ta ko ka ni ka ministre kun b'a fɛ fɛnɛ u bɛnna kan an y'a baara daminɛ mais avant projet a bɛ tɛmɛ administration de se fɛ olu de b'u sen da kan fɔlɔ an ye kalo 6 de kɛ o laɲini na secrétaire généraux ninnu ka sɔn loi in avant projet yɛrɛ ka tɛmɛ après a taara conseil de ministre la yen mɔgɔ damadamani kun n'u ban n tɛ se ka tɔgɔ dɔ fɔ mais ministre dɔw bɛ yen gouvernement kɔnɔ mun y'a essayer k'a fɔ ko ni sariya kuma ma se olu ka banni la o b'a yira k'a fɔ sariya in fiɲɛ dɔ de tun b'a la ou bien a tun bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ dɔ de ye wa ou bien u kɔni ka argument parce que mɔgɔ caman t'a kalama mais an y'a kalan dɔw ko ni président ye nin la passé don min na a taara présenter président ka conseil la a tɛmɛna de Dieu merci mais dɔw y'a fɔ ko n'a y'o kɛ peut-être a ka fanga bɛ bin ko parce que Mali ma prêt k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔ dɔrɔn ni élection bɛ kɛ a ye musow dɔ fara kan donc parti politique jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que olu de bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ conseil des ministres la n'u b'a contre la dɔrɔn a tɛ tɛmɛ an tilalen adopté de la a taara assemblée la assemblée fɛnɛ a ye kalo damadamani kɛ mais a tɛmɛra b'o de ɲɛfɔ ɲɛna parce que mɔgɔ n'i ma loi n'i ma sariya faamuya sariya bɛ tɛmɛ cogoya min na an tɛ se ka taa ɲɛ o de kama an ye loi mun essayer anti VBG o ma se ka tɛmɛ o
parce que bara ni ministre n'a ka président tɛ ɲɔgɔn bolo n'a ka parti politique ma sɔn a kuma la a tɛ tɛmɛ an ka assemblée filɛ nin ye assemblée ma deli ka loi kelen tɛmɛ mun bɛ musow dɛmɛ parce que sariya bɛ tɛmɛ deux voies de la soit exécutif avant projet soit assemblée yɛrɛ mais assemblée ma deli ka sariya tɛmɛ mun bɛ musow avantager. Au contraire, ni loi 052 a kun déposé à l'Assemblée. L'Assemblée qu'on a initiée en 2010. Ayabla. Donc, on va y aller 600. N'ambe fait qu'à avancer. N'a fait be fait. Qu'à cause soro. Institution qu'a charia teme mais qu'à moyen fait voter pour que qu'à aula demsonun et la juruto cassé kata kanana. Faut et kalanso sans fait là. Il faut que en administration, en institution ku joro là. Chara be teme mais moyen de faire be voter donc loi de finances fin fait be teme 100 au 100 abo de ladje janaka teme pour voir est-ce que disposition do bien pour que ka foko région tan kolonton wari jumɛn de bina bla pour que ka école adapté pour que be ka se demsenu munu tese ka handicap be no kulu ka teme hôpitaux fenena ani aw ka laɲini fɛn fɛ aw de be wuli aw sen kan koyi k'a lajɛ vraiment ni allocation bɛ yen ni loi de finance y'a proposé n'a bɛ yen et puis ka taa an ka collectivité la an ka mairie n'an ka sigida ninnu puisque an bɛ décentralisation na voilà ne bɛ se k'o de fɔ ni se kun b'an ye an tɛ sariya tɛmɛ ni aw fɛnɛ sen tɛ don a la mais n'a y'a faamuya sariya ninnu bɛ tɛmɛ cogo min na gɛlɛya min b'a la an bɛ obligé ka fɛn dɔ bila kɛrɛfɛ mais o kɔrɔ tɛ k'an tɛ ɲɔgɔn bolo vraiment n y'aw ka degun ninnu faamuya. d'accord loi 052 na a bɛna fɔ muso lujuratɔw u fana ka fanba b'a la mais a tali gɛlɛya aw yɛrɛ minnu bɛ yen ni aw ye a ɲini a gɛlɛyara aw bolo kuma tɛ maa lujuratɔw ma ni ka kuma faamuya. C'est ça. D'accord. Mais, voilà, j'espère que vous faites. Après, ils peuvent venir pour que la loi c'est pas la dernière loi parce que l'association Chamambé ou bien cas Chamambé loi te boli munkan, n'est-ce pas? A te boli et chef de village ou quand nous le bout est élection que ils sont pas obligés qu'à muso blanc. Ni association de boulot par exemple association fleni na bekera che nyemwa la loi te se ka obligé parce que au ka statut na ka règlement ba boulot mais au koro yi dron ko ni charia wore nu be charia wore nyini an ka fara ɲɔgɔn kan an ka faamuyali an ka expérience ministre mun ba ni an tɔ tɛmɛna sira mun fɛ an bɛ se ka an hakili jagabɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'a voir an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na parce que dɔw ka expérience tɛ kelen ye. C'est ce que je veux dire. Oui, an bɔra ka sariya ko kuma min fɔ sisan Kadiatou Kulibali Katusha o ye musow sariya min tara est-ce que ni sariya in aw y'aw yɛrɛ y'a kɔnɔ aw welela kɛnɛ ka don dɔ la wa sabu a bɛ politique ko kuma fɔ a bɛ aw ka jɔyɔrɔ ko kuma fɔ sigida la députéya bulon kɔnɔ ministériyaw ni jamana baarakɛyɔrɔw la est-ce que aw bɛ a sen bɛ nin ko in na wa. Loi 052. Oui, parce que n'a fɔra ko musow ne hakili la muso bɛɛ de ko don. N'a kɔni fɔra ko muso dɔrɔn muso bɛɛ de kan ka k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ mais i ma ye n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko souvent ɲina bɛ kɛ an muso lujuratɔw kɔ o de kama wulikajɔw kɛra wagati dɔ la comme a y'a fɔ cogo min na ko muso lujuratɔw tun y'a laɲini bon pourquoi 10% tɛ di muso lujuratɔw ma. Je me rappelle très bien u y'o wulikajɔw kɛ wagati dɔw la parce que o wulikajɔw bɛ kɛ c'est-à-dire ko dɔw de bɛ na ni ko dɔw ye ni i y'a ye k'a fɔ ko ɲina kɛri kɔ cogo sugu dɔ la i fɛnɛ bɛ damakasiw kɛ donc i fɛnɛ bɛ se ka sen don a la cogo min na mais a fɔra ni a dira muso lujuratɔw ma est-ce que jeunes fɛnɛ tɛ na est-ce que cɛw fɛnɛ finalement a bɛ na kɛ ko dɔ ye sinon n'a fɔra ko muso quand même les 30% c'est de l'un ou de l'autre sexe soit 70% bɛ di musow ma 30% cɛ 30% cɛ 30% muso 70% cɛw mais n'i y'o fɔ u tɛ fɛ k'o wɛrɛ mun tulo la donc maintenant o de don sinon n'a fɔra kɔni ko musow dɔrɔn Mali muso bɛɛ de ye musow ye c'est pourquoi an b'a fɔ an ka damakasiw la muso tɔw fana k'u hakili to muso lujuratɔw la souvent on peut dire que c'est un oubli ou bien c'est une méconnaissance u bɛ ɲina a fɛn ninnu an kɔ kuma dɔw la an b'a kɛ ɲinani ye quoi. Donc, en loi loi 2018-027 du 12 juin relative aux droits des personnes vivant avec un handicap, en loi, il y a la san chama chama metri war kono.
mais en 2020 il n'a pas bora k'a fɔ cogo min na an ka loi in fɛnna an ka loi in fɛngɛ 2019 plutôt 2019 loi votera assemblée là c'était Ibeka de tun bɛ Ala ka hinɛ à l'époque mais après an tora a décret d'application nɔfɛ an tora pangamuruti damakasi an ye kuma sugu bɛɛ kɛ c'est le lieu de saluer les autorités de la transition. Vraiment, en b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn olu ka nali de y'a to an ka décret d'application sera ka signé. Ça c'est fait en septembre 2021. 2021. Donc o fɛnɛ kɛra koba y'an bolo mais i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na Mali sariyaw a kɔni an k'an bolo kɛ an ka sariyaw ta o tɛ problème ye mais sariyaw la batoli de ye problème ye n'an ka loi min bɛ yen n'a bɛ la bato a ɲɛ ma maa lujuratɔ tɛ sɛgɛn. Nous avons une convention, la Convention internationale relative aux droits des personnes handicapées, qui a été votée et signée par le Mali en 2006 et ratifiée en 2008. Donc, il y a une dimension étalée en compte. En article 6, il y a spécifiquement l'épanouissement des femmes vivant avec un handicap. À bébé convention qu'on a là. Mais à la bateau. Un bail ou tel bateau, ou des problèmes. Et ça n'est pas la bateau li be jon ga niveau là ça awa walma abe feka jalaki be jonga jamana nyamoko ina fo Fatima ya fo tum institution ni ame sharia te la bateau abe follow lu de la lu le be seka sirado administration mais est-ce que aw yere fana dobe nyala dote nya cela kawla bon est-ce que fait mais on a parce que là j'ai oui na fora application loi min be aw yere concerné na ko ka appliquer aw yere est-ce que aw yere te manœuvre do ke pour ga se ka appliquer o de an wuli ka jo na nga dama ka shi yo mun ke ka se ga ni loi iya fo anana to na fo na appliquer 600 donc a décret d'application o de dama ka shi yi an dama ka shi de ke an be wuli tuma be an be délégation ke plaidoyer an be comme dama ka shi de plaidoyer an ba ke kuma be an be se munu parce que e ba dimension handicap ke c'est transversal, c'est universel. Handicap te se gafo ko ni structure kelen ne be handicap ta. Santé manana on se me santé là parce que ça n'est d'abord à kafo. Barako manana on se me barako là. Fait manana communication tout en bas beri là. Et ça ne bora kafo aka kuma konna la ko bi ko amadala ni docteur bi ou ya famille aka foko ou ka ngajurato et reçoit. C'est vrai mais folo en bas ye ni kuntara ikme ni ngale ke fene. O ra fra al nerema ne katusha yerema mais uya fo ka to okanina mais uta do ko ne kala ne parce que oui la temu so lujura to yere blam kala yere mine ngono to celle-là aussi n'a pas pitié d'elle hein, elle est tombée enceinte comme si je ne suis pas une femme pour procréer. Est-ce que j'ai pas ce droit? Vous voyez, donc on lui fait nous on a chama de beke mais bi par exemple anga muso munu be munu te c'est malade no lutara docteur so la on docteur yere be ñon famille a chokodi faire foshi sigilente. Pourtant nga jamana de ya foku ba bekere mais faire foshi te docteur la ka foko ni déficient auditif dotara akwa se ka communiquer langue de signe oté donc souvent elles sont réticentes ou yere bu bangata parce que nous tara on docteur te ñon femme munu ñete ko la c'est voilà c'est que bana yere gelea sababu ya c'est que hali haramadiya yere sababu ya accueil bi la ke chukodi ni tigi in out na se ka kuma munu ñete ko la c'est pareil. Fin fauchité non faire fauchité non papier fauchité non mimbe transcrit en écriture braille nous olu ya mine ala chance de munu maku kala ku ka se ku yere ye ku ka se ka kala c'est pas possible donc o yoro ça ne dasira on yere ma physique on yere ma na mili ali bi ma finya na ngeni ça fait la donc tena voilà c'est ça l'accessibilité o yere de en accessibilité de ya bela jele accessible aux informations, accessibilité aux infrastructures olu nanya anambeta rola nanya miri ala amisra alors que charia si on doute aller no ngakili la ka foko mali bâtiment ba fo chimanga jobli ni accessibilité te mais bâtiment be clé ka jo amba so bi clé ka jo mo lu durato kerengerana muso ulu ko hakete bla yoro la par exemple ni mo nana lu dura mina ni yoro ka bla ulu be temeni fe bi ka yoro de fo awo ni yoro ka bla u ka temeni fe re donc tere parce que ni a jetem na ni arampu d'accès be yoro mina ani chokoroba ni musokoroba na no be tema fe lu durato donc tere ani lu durate munu yere la ne ya la kolosi ni arampu d'accès be yoro munna ulu yere be o arampu de utiliser ka teme ali marché nu ka. Donc du coup ça arrange tout, voilà, ça arrange tout le monde.
donc maintenant vraiment un problème Katusha o bɛ fiɲɛ bila aw ka hadamadenya la n'i taara sira o sira fɛ kalanko kɛnɛyako sɔrɔko a bɛ fiɲɛ bila nin sira ninnu na aw bolo wa accès i bɔra ka accès minnu fɔ sisan ni jamana bɛ sariyaw ta nka a tɛ appliquer est-ce que a bɛ fiɲɛ bila aw ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la hadamadenya hokumu kɔnɔna la a bɛ fiɲɛba de bila mɔgɔw b'aw lajɛ ni ɲɛ minnu ye est-ce que a bɛ fiɲɛba de bila an ka hadamadenya taabolo la a bɛ fiɲɛ baden de bila a la parce que yɔrɔ dɔ tagali ka di i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ ɲini par exemple dɔ bɛ yen nɔ a kalannen don a kan ka taga baara maliden ni bɛɛ y'a fɔ u y'a fɔ hali an ka constitution kɔnɔna la n'o y'an ka sariya suba ye maliyɛnden bɛɛ de ye kelen bɛɛ ka kan hakɛ kelen de bɛ bɛɛ bolo bɛɛ ka kan ni baara ye ne kalanna ne tilara kalan na ne kan ka taa baara ɲini na ne nana jɔ escalier la bɛɛ bɛ 4 ans Mali yɛrɛ fama tɛ dugumala fɛ n'i ma bila 5e étage la 8e étage la kɔrɔ k'i tɛ fama ye Mali la an y'o de jateminɛ donc n'i nana f'i ka e bɛ yɛlɛn cogo di yɔrɔ a bɛɛ ka wusa k'i ka fɔ ko Mali fama ka jigin ka na kuma i fɛ dugu ma o a kelen-kelenninw bɛ yen dɛ l'exception confirme la règle dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tana ye lujuratɔ yɛrɛ ka yɛlɛ escalier la dɔw tana y'o ye donc an tɛ n'an yɛrɛ bila tɔgɔ fɔ o la sinon dɔw bɛ yen nɔ n'i sera olu ka yɔrɔ la n'i ye lujuratɔ hali n'i ko k'i bɛ yɛlɛ o ka secrétaire bɛ boli e kana kɛ an ka directeur tɛ sɔn lui-même il descend pour venir ka na kuma i fɛ donc vraiment ni barrière ninnu barrière baden de bɛ yen nɔ barrière baden de bɛ yen nɔ a tɛ ban fɔ la an b'a dɔn a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen c'est tout un processus mais n'aw kɔni y'aw bolo n'o kɛ gafe la a b'aw jija ka gafe ninnu k'a bato a kɔni a bɛ ka waleya dɔɔni an ɲɛ b'an ka mɔgɔw la bi u bɛ transition na bɛɛ b'a kalama an ka autorités de y'o kɛ dɛ an ka transition mɔgɔw de y'o kɛ u bɛ CNT la bi an ka mɔgɔ 4 bɛ yen nɔ u b'an défend u b'an kunkanko kumaw fɔ donc min ye 8 mars ye ala ye san o san le 9 mars parce que le 8 mars muso bɛɛ bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ni palais do an bɛ taa mɔgɔw b'an ye an fana bɛ taa de parce que an fana musow de mais le 9 mars aussi an ka UMAFU a présidente ni ale de ye deuxième vice-présidente ye bi CNT la honorable madame Jikini Atuma Gakou an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a bɛ wuli ka jɔ caman na muso lujuratɔw ye bi a fana bɛ an bɛ an ka 9 mars an b'a organiser an bɛ Mali autorité bɛɛ wele a ka di minnu ye an n'olu ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ taa a man di minnu ye an t'olu ye donc an fana b'an ka hakɛw ni an ka droit kumaw kɔni an fana b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ o don na k'a jira k'an fana ye muso ye i n'a fɔ Mali muso tɔw. D'accord. Sani Njaye n'i ye Atuma n ka fɔ Kajatu Kulubali lamɛn Katusha a bɛ n'a fɔ kow ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ halisa ni hali n'a sɔrɔla kow bɛ ka nɔgɔya dɔɔni nka yɔrɔ min na ne bɛ n sinsin o kan o ye kɛnɛyako yɔrɔ ye kosɛbɛ a ka gɛlɛn adamaden ni kɛnɛya t'i bolo a bɛ n'a fɔ foyi t'i bolo Sani Njaye k'a ye an ka bi kɛnɛyasow bɛ jɔ ayiwa maa lujuratɔw olu dun n'i y'a mɛn maa bɛ furakɛ fo ayiwa banabaatɔw a jɔra olu de kama munna bi na i bɛ taa an ka kɛnɛyasow kɔnɔ ayiwa maa lujuratɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ayiwa u ka koɲɛw bɛ cogo di ye u ka bangekow bɛ cogo di ye ani u ka furakow bɛ cogo di ye bi na est-ce que Mali kɔnɔ ma a bɛ se k'a fɔ sariya n'a ta o ta fɛn don min n'a ka nɔgɔn wa. Kɛnɛyako la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun b'a la a bɛ kuma accessibilité de kan adapter les services offerts aux personnes en situation de handicap o adaptation ye jumɛn ye a y'a fɔ cogo min na u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso min na fɔlɔ est-ce que u bɛ don a kɔnɔ nɔgɔya la est-ce que dɔgɔtɔrɔ mun bɛ yen dɔgɔtɔrɔ in ka dɔnniya b'a to a bɛ se ka kuma u fɛ nɔgɔya la k'u hakili sigi wa donc o kumaɲɔgɔnya ye ka ca komi n y'a fɔ cogo min na est-ce que u bɛ ɲɔgɔn faamu est-ce que u bɛ kan kelen fɔ wa parce que lujura suguya ka ca dɔw bɛ olu tɛ mɛnni kɛ dɔw bɛ olu tɛ se ka kuma dɔw bɛ tagama man nɔgɔ dɔw bɛ wotoro kɔnɔ donc il faut que dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka pɛrɛ ka ninnu kunbɛn k'a fɔ nin ye adamaden mun ye nin ni tɔw tɛ kelen ye nin ka kan ka ta kɛrɛnkɛrɛnya la o b'o la fɛnɛ n y'a fɔ ɲɛna fɛnɛ k'u ka jateminɛ ka kɛ u ka se kan est-ce que u kan ka furakɛli minnu kan ka d'u ma lajɛli minnu kan ka k'u la est-ce que musakabɔ min b'a la musaka se b'u ye wa État yɛrɛ kelen don ka mun de kɛ u ye pour que u ka lajɛli n'a furakɛli n'a fura n'a fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kan ka o fɛɛrɛ tigɛ hali ni a fɛɛrɛ ma tigɛ sanfɛ n hakili la dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ kan ka se ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ n y'a fɔ ko sanjikɔrɔ wɔsi dɔw mun na parce que baara bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ n'an ko k'an b'a daminɛ sanfɛ ka jigin an bɛ mɛn makɔnɔni na ka sɔrɔ an ma an sago sɔrɔ a la par exemple ni ye ne kɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ n ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ kɛ n yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ ni ne ye hakili jagabɔ k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin
kɛrɛnkɛrɛnya n ka sigida la lujuratɔ 2 bɛ yen ne bɛ fɛ ka olu dɛmɛ ka ko nɔgɔya k'olu ye ni bɛɛ y'o initiative ta ko ka fɛn dɔ waleya i ka dɔgɔtɔrɔso hali kan yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔsow tɛ hali an ka foroba dɔgɔtɔrɔsow la a ka taa ɲɛfɛ o hakilina kelen kelen n'an b'a fɔ ko bonne pratique n'olu farala ɲɔgɔn kan sisan nɔ o bɛ se ka kɛ fɛn ye ka se état ma ni état bɛ se ka fɔ est ce que nin waleya min bɛ ka kɛ nin dɔgɔtɔrɔso in na nin dɔgɔtɔrɔso in na an tɛ se ka fɛɛrɛ kɛ pour que a ka kɛ bɛɛ ye nɔgɔya la misali la anw ka baara wulikajɔ kɔnɔna na layidu mɛtiri tun bɛ hakɛ fɔlɔfɔlɔ baara kɛ mun kan o ye k'a fɔ mali gouvernement tun ye layidu ta k'a fɔ yanni 2023 ka taa ko baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa bange kɛnɛ kan ko bɛ kɛ denmisɛnnin bɛɛ ye fufalaki tous les services seront offerts gratuitement aux adolescents et aux jeunes donc o la lujuratɔw b'o kɔnɔna na parce que denmisɛnninw fana b'o la minnu ma bɔ bange kɔnɔna na donc baara foyi ma ko la parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ i ye denmisɛnnin mɔgɔ n'i taara dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn na i bɛ ma ticket ta i bɛ wari sara ka don sinon i ka filɛli tigɛ donc an ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinɛ mun de yɛlɛma a tɛna se ka kɛ donc an y'a ye k'a fɔ degun caman b'a la parce que mɔgɔw baara kɛ n'i ka réalité fana ye o tɛ tiɲɛ ya donc n bɛ se ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ lujuratɔw ta hakɛ yɔrɔ la c'est que loi in bɛ kuma fɛn caman kan hali ka baara yɔrɔw la ka baara d'u ma u bɛ se ka minnu kɛ hali an y'a jateminɛ k'a fɔ kalan kɔrɔbalenba ninnu na mun bɛ taa ɲɛfɛ olu tɛ se ka taa yen nɔ caman bɛ dan duguma kalan na u tɛ se sanfɛ n'u sera sanfɛ o b'a sɔrɔ bɛ adaptalen t'u la a ye minnu tɛ yeli ka y'olu ta fɔ hali minnu sen minɛlen don n'i taara Pongé sisan nɔ école de médecine na i b'a sɔrɔ lujuratɔ minnu bɛ ka kalan kɛ u bɛ fɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye gɛlɛyaba de b'u kan parce que an fi filɛ u tɛ se ka don u tɛ se ka don n'u donna ni heure 2 bɛ yen u bɛ bɔ heure 2 dɔgɔtɔrɔ mɛtiri wɛrɛ ka don obligé don ka to a kɔnɔna na tuma dɔ la kɔngɔ b'u minɛ minɔgɔ b'u minɛ walima ɲɛgɛn ma nɔgɔ u la minnu bɛ se ka to ka t'u ka besoin kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman mais ɲinɛ kelen ni halisa nin sariya n'a ta o ta amélioration ma kɛ nin an bɛ mɛn ka sɔrɔ an ma bɔ ninnu dɔw kɔnɔna na dɛ Pisan est ce que an tɛ hakili yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ wa yan'an ka fɔ ko an bɛ infrastructure ninnu changer est ce que an t'a lajɛ ka dɛmɛ dɔ don lujuratɔ in minnu bɛ se ka déplacer facilement fɛnɛ yan o fana hakili jagabɔ dɔ ye o ou bien au lieu que u yɛrɛ k'u débrouiller u yɛrɛ ye an fana bɛ se ka dɛmɛ dɔ don u ma mun b'a to an y'a ye k'a fɔ farajɛ jamanaw kan chaise suguya dɔw bɛ bitɔn bolo u bɛ se ka wuli k'u jɔ hali ka tagama minnu tɛ tagama donc o fasuguya ninnu bɛ se ka kɛ n'a sera escalier a b'a ka bitɔn chaise adapté a la a bɛ escalier yɛlɛ a yɛrɛ ye donc o fasuguya ye exemple ye mais ni mɔgɔ min ye ne lamɛn u b'a fɔ ko qu'est-ce que nin muso in ka kɛnɛ Mali bɛ se k'o kɛ yan mais n'an ye projet dɔ initiative ta sa ka na n'a damadɔ ye k'a tester yan nɔ n'a ɲɛna an bolo donc changement bɛ kɛ des deux côtés o sinon loi in kɔni talen ala ko tiɲɛ baara dɔɔni bɛ ka k'a kan fɔlɔ mais hali bi komi a y'a fɔ cogo min na a caman tɛ waleya à 100% mais comme projet yɛrɛ jɔra ni projet kun bɛ sen na hali bi an tun bɛ a évaluer k'a lajɛ mun kɛra kɔnɔ mun ka ɲɛ est ce que jamana yɛrɛ yɔrɔ caman kɛnɛya n'a fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ ONG minnu bɛ yen nɔ olu fana caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ nin baara in kɛ nka i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la Fatima nin yɔrɔ la n bɛna ɲininkali min k'i la o ye k'a fɔ politique ko nasira la loi 052 in ale bɛ musow jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nka bibi na muso lujuratɔw ko k'olu bɛɛ ye muso ye i ye Katusha lamɛn a ko munna ayiwa halisa aw bɛɛ ma kɛ kelen ye aw bɛɛ ma jɔ sen kelen kan muso bɛɛ ye kelen ye nka munna olu fana ta fan ma lajɛ a la a bɛ se ka kɛ fiɲɛ u ka hadamadenya ma a bɛ se ka kɛ fiɲɛ u mago bɛ mun na k'a sɔrɔ sigidaw la u t'o sɔrɔ o kumana nin b'a jira k'a fɔ halisa ko an balima muso lujuratɔw ka hakɛ Mali kɔnɔ a tɛ ka lafasa sariya n'a ta o ta. Je crois que ne yɛrɛ kun sigilen don vraiment ne sensibilisera kosɛbɛ parce que n y'o de fɔ an tɛ aw ka problème dɔn kosɛbɛ an b'a ta musoya la yɔrɔ muso kɔni an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya mais i donna fɛsɛfɛsɛli mun na n ɲɛ bɛ a gɛlɛya la n b'i remercier n bɛ Jalo remercier n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ an ka loi in a bɛna san 10 bɔ yɔrɔ 10 ans bon n'i y'a bilan lajɛ a bilan a marchera mun ye élection ye élection na parce que deli ko kun tɛ n'i ka liste kun ma 30 ou 70% de l'un ou l'autre sexe a kun bɛ rejeté donc loi bɛ marcher ni coercition b'a la c'est-à-dire n'i ma respecté a bɛ na ni gɛlɛya mun ye parti politique y'o faamuya an ka problème ye mun ye Mali la yɔrɔ sariya problème t'an na dɛ notre problème c'est l'application. Sariya taara 2019 a fɛn na 2021 aw m'aw yɛrɛ ɲininka mun na parce que musaka mun b'a jukɔrɔ
état pɛrɛlen tɛ ka taa o de kama n kun bɛ fɛ k'an ka correction fɔ a daminɛ na n y'a fɔ ɲɛna ko loi 052 ma muso handicapu ta o kɔrɔ tɛ k'aw droitlen tɛ dɛ mais en vérité aw ka cas ma prévoir la aw sen ma bɔ a la mais aw sen ma don a la parce que ne y'o de fɔ n'i ye genre ni handicap mélanger a man ɲi parce que d'abord le genre c'est les hommes et les femmes i y'a fɔ cogoya min na musoya ni lajuruya tɛ kelen ye et tant que loi dɔ ni loi kɔni bɛ fɛ k'aw dɛmɛ a loi kan ka sɛbɛn par exemple an kun kan ka fɔ ni cɛ kɛra fila ye liste kan il faut peut-être que o cɛ la dɔ ka kɛ ni handicap b'a la olu fɛnɛ ka taa il fallait que loi spécifiant k'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na kɛra muso ye mana kɛ muso faso o faso ye hali ni handicap b'a la fo au moins ni muso kelen sugandira i b'a fɔ liste électorale et législative ninnu na il faut que au moins handicap muso handicapé kelen ka don a la ou bien cɛ handicapé fila ou bien kelen ka don a la mais a ma sɛbɛn o de kama ne y'a fɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ ni loi ɲɛsinnen don a ma loi in bɛna fɛn dɔ sɛbɛn o musaka o fɛnɛ kan ka ta en compte o de b'a to des fois a tɛ kɛ an b'o de fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ se ka kuma laban mun fɔ peut-être an ka autorité ye ni problème ye autorité ka problème de ko ye ale bɛ ka projet kumaw fɔ parce que an ka autorité peut-être m'u jɔ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ projet tɛ se ka nin fɛn fanga ta o a projet tɛ se ka institution changer ka établissement changer ka fonds bila en place projet bɛ se ka na dɛmɛli de la donc an ka ɲininkali kan ka kɛ an ka institution de ye loi man ka tɛmɛ n'i ma musaka bila kɛrɛfɛ n'o tɛ o kɔrɔ i bɛ ka mɔgɔ i bɛ k'i moquer bɔ peuple de la ne bɛ ni ɲininka i ko CNT puisque n kan ka kan pardon i ko k'aw ka ɲɛmɔgɔ bɛ CNT la CNT ka baara saba de bɛ assemblée la u ka baara kelen ye mun ye ni budget bɛ na ni gouvernement ye budget ci yɔrɔ a tɛ se ka tɛmɛ ni CNT ma approuvé aw ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen normalement aw ka ɲɛmɔgɔ kan ka former mun kan c'est que k'a lajɛ ni san in kɔnɔ il y a 4000 milliards o de bɛna di Mali ma pour que ka Mali secteurw bɛɛ dɛmɛ bon aw de b'o analyse kɛ ka filɛ est-ce que éducation na tranche wari mun dira est-ce que prévision b'a la pour que ka jeune denmisɛnnin handicapé muso handicapé ta n'a tɛ yen ale man ka a kan ka objection kɛ santé éducation politique donc Diallo je pense qu'an bɛ se ka mun kɛ ne kɔni sensibilisera mais an bɛ se ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ni sariya tɛmɛna pour que sariya ka labato an bɛ kuma an tɛ se ka bɛɛ kɛ kuma ye o ani kan kuma a b'a fɔ cogo ni plaidoyer il faut obliger il faut déjà que aw ka représentant mun bɛ CNT la olu yɛrɛ k'u ka pouvoir faamuya fanga b'u la o u tun bɛ se ka motion dɔ kɛ ou bien k'a fɔ tant que u ma se gouvernement ma se ka preuve dalu yira ko nin loi a bɛna lafasa parce que a ye wari di ben normalement ça veut dire que aw tɛna se ka moyen sɔrɔ aw bɛna obligé ka taa projet de délit projet dun jɔyɔrɔ malgré que loi bɛ a talen don il manque vraiment la responsabilité de l'État c'est-à-dire que anw yɛrɛ ta ka jugu n'a bɛɛ ye parce que loi 052 mɔgɔ tɛ se ka étude kɛ yira k'a yira État ye wari mun bila pour que loi in ka appliquer hein? Mais anw ta bɛ se ka tɛmɛ mais anw mun filɛ nin ye tous les services de l'État les établissements scolaires kalanso kɛnɛyaso olu bɛɛ kan ka adapter loi y'o de fɔ eh bien est-ce que aw sera ka suivi kɛ budget la pour que ka ye ni disposition entre 2019 loi passera 2021 est-ce que danfara bɛ 2021 ni 2024 cɛ oui disposition jumɛn de bila la pour que loi in ka lafasa voilà donc aw kan k'aw yɛrɛ former au delà pour pouvoir suivre aw yɛrɛ ka sariya tali la Katusha o bɛ bila ka mun fɔ nin yɔrɔ la k'a fɔ ko sariya a ye sariya ɲini a taara aw tɔgɔ la aw ka hakɛ bɛɛ bɛ ɲini a kɔnɔna la n'a fɔra ko fɛn fɛn ye baara ko ye a sen ka don politiki ko la a ka ɲɛnamaya yɛrɛ ko caman ka ɲɛnabɔ awa Fatima i bɛ tiɲɛ d'a ma nin yɔrɔ la wa k'a fɔ sariya taara hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ma a don ba la nka san o san ni san bɛ yɛlɛma aw fana ka sigi ka bilan kɛ k'a fɔ sariya b'an bolo dɛ ni jamana bɛ na san yɛlɛma ka wari wɛrɛw bila jamana ka labaara la est-ce que an fana t'an kan bɔ k'a f'u ɲɛna ayiwa an fana bɛ yan dɛ sariya b'an tɔgɔ la wari ma bila an ka bolo kan sariya bɛ yen nka a tɛ est-ce que o fana majɛ b'aw la wa ou bien Fatima ka kuma in diyara n ye kosɛbɛ
parce que ni loi, comme il y a comme la loi votera, j'avais dit 2019, mais c'est en 2018, loi votera et que entoura caché ni pangamurutu ni fauna pour qu'on ait un décret d'application. Mais maintenant, il faut un comité de suivi. Au comité de suivi, où il m'a dit que c'est voilà, il faut un comité de suivi. Voilà, Mouya Bali vraiment n'était qu'à Adon. N'erebe oyiningali de kedongodo. Mais Mouné Beka Bali, Mouna un comité de suivi pour vraiment application. Parce que le comité de suivi, c'est l'application, ce serait obligatoire à appliquer. Bon, déjà, on est comme déjà application d'amnena, yoro appliquer là. Vraiment, ni nous manque à don quoi. Nous manque à don. Moro tient au ibi qui a gagné, mais ni mis sur le feneko fenefo. Anya 2022 là, anga moro tara. Par exemple, les 15% mindi nous amma et fonction publique là, au la waliya là. Mais 15% il fait fenefo moro ka famille ado yere ba fa. Et on connaît pas para sorote non. Les 15%, il faut, tu vas faire le concours. Il va concours et puis il faut avoir 10 de moyenne. Il y a concours qui voilà, non. Il y a concours qui et puis il faut 10 de moyenne. Les 10 de moyenne sur le mamina. Donc maintenant, Abeladje, il n'a faut qu'on dire les 15% Abela Walia. Et effectivement, 62 personnes vivant avec handicap ont été recrutées et fonction publique là au concours c'est fait. Bon, il y avait une réparation aussi qui était là parce que avant c'était le recrutement à titre exceptionnel. Parce qu'on mi kalange chukumina ala dibado. An yere an chama be antetanye ame école abandonnée. L'accessibilité, c'est pas facile. Il y a une université là, qui a le deuxième étage sans fait. Mais comme il y a chez la personne est obligée d'abandonner les études. Un déficient auditif ou flène hippodrome dans la 9e année là. 9e année. Voilà. Il y a des défauts sur mais tu faut tout bolo ka kalanke parce que école so fouchité ni no mi blale no adapter le no oula. Donc ils sont obligés d'abandonner les études. Voilà. Voilà, le jour à la nièce en fait là. Ija connaît non vraiment oui c'est école accès fait inclusion bé non parce que demsen munu bé le jour à te munu nyela oni le jour à bé munu nyela bé jaka kalanga nyon fait. Mais le cas point fort est mieux le global là. Ou bien c'est qu'à ta université qui est na fo mato to buta sebe lu buta sebe ko écriture braille là ou bien c'est qu'à examen que ou là aji bari be sente la bi et anine classique vraiment aller yé ou de que bi ka kalanga ka la fo ka ta yere sur sente là mais munu clota la du fi ka nya fu yeno ka langue de si là donc au école société no mi adapter le no là donc déjà à 9e année nous de fou ka doron ou be join non donc ça c'est une injustice afra ko jamana de bere ka kala ko bere ni beka kanga kalanike yayi même la 8 mars la auté aw yani aka wuli dunuba taw ni 8 mars fini kala wala muna até nunke temuye ka tamake ka conférence uke ka ni kuma fo muna auté nunko wa ambe ni conférence ke kuma be ambe ni wuli ka joge kuma be ani mo be baraka ñon fait partenaire tout le monde en tawota ambe anga de ku ne fo jamana yere banga degu kalama anga jeunes diplômés non il y a une association le collectif des jeunes diplômés handicapés ala jie dungo duda mali ministrité nantata mo minga dagusi mali nyemko te nantata mo minga dagusi kata anga degu nyefo kata nyefo ni problème ne be anka ni ne be bi ni ne be donc ambe ni ni yango combat de chaque jour yo koy wa an yere kilengele na be anga plaidoyer ke anobi ka ye bon kuno ni bitekeli kunu ni bitekeli parce que kunu akunga gelen kujuku kunu an tɛ lamɛn yɛrɛ an bɛ de ni sɛbilen ni bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ t'o d'a ma saraka la ni fɛnni dɔ kan ka kɛ saraka ye o tun bɛ taa ɲini mais sisan nɔ u y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ fɛnɛ an kɛlen don ka wulikajɔw kɛ an kɛlen don k'an ka kumaw ɲɛfɔ an b'an ka degun ɲɛfɔ an fɛnɛ kɛlen don ka an bon dans tout ça il faut l'estime de soi an bɛ to k'a fɔ ye fo an yɛrɛ ka da an yɛrɛ la an lujuratɔw an yɛrɛ ka sɔn an yɛrɛ ye an lujuratɔw
donc k'a fɔ ko lujura bɛ n na n bɛ taa n da so walima ne tɛ se ne yɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ ne ka kuma la fɔ ne tɛ se mais ni kɔni ko n ka yɛlɛ sira laban n tɛ se dɛ n b'o fɔ parce que voilà soba ninnu filɛ nin ye an y'o de fɔ accessibilité ko kuma an b'o de fɔ an m'a fɔ ko ka so ci o so minnu jɔra ka ban olu jɔra mais il y a l'aménagement raisonnable o b'an ka convention kɔnɔna la Mali de y'i tɛgɛ k'a la ni yɔrɔ min bɛ yen nin nɔ ni a bɛ se k'a yɔrɔ aménager pour que maa lujuratɔ min bɛ na a tigi ka se ka yɔrɔ in lasɔrɔ nɔgɔya la. mais i filɛ k'o yɔrɔ min fɔ baarakɛyɔrɔ la minnu ye fonction publique sɔrɔ déjà olu a bɛ gɛlɛya don olu ka baara la wa. kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ a bɛ gɛlɛya baden de don u ka baara la. infrastructure caman bɛ Mali la aw ka accessibilité ka gɛlɛn kosɛbɛ ni aw taara yen. an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka taa baarayɔrɔ yɛrɛ la. an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye baara sɔrɔ mais ils sont obligés ka to so parce que n'u taara u tɛ baara kɛ o parce que pour même le bâtiment même n'est pas accessible. o kuma olu ta u bɛ concours kɛ ten ka to so ten wa. ayiwa a tɛ nin kuma tɛ nin ɲininkali gɛlɛn donc an ka Mali faamaw de kan ka k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ u kan ka k'u hakili to o yɔrɔ de la kosɛbɛ ayiwa a kana kɛ dɔrɔn an ye ko n'i ye baara sɔrɔ lujuratɔ n'i ye baara sɔrɔ i ye ko wɛrɛ de sɔrɔ i ye ko wɛrɛ de daminɛ. baara sɔrɔli ye vie kura de ye parce que i bɛna taa baara yɔrɔ min na i bɛ jɔyɔrɔ sugu bɛɛ de kɛ don o don i bɛ bɔ so i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fana yen fana mais ni e taara ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn ne bɛ mɔgɔw dɔn u ye baara bila nin kama parce que a mana na a bɛ fɔ k'a ka yɛlɛ deuxième étage de la ale dun bɛ chaise roulante de kɔnɔ ascenseur tɛ yen accessibilité fan si n'a nana a bɛ to dugu ma ni baarajigi heure sera a bɛ taa est ce que o sara i b'o sara yɛrɛ ta k'o dun est ce que a b'i nafa. alors que an bɛ baara ala n ko n'i y'a bila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn k'an bɛ se baara la. a ko ka gɛlɛn sani Njayi ni ayiwa 8 mars an b'ale de hukumu kɔnɔna la o tuma na an b'an to kɛnɛ in kan kosɛbɛ ka foli di projet JDS journaliste et droit de l'homme olu bɛ k'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ kunnafonidila minnu wulilen bɛ bi adamadenw ka hakɛ ka segin u ma ani projet NED olu bɛ k'an dɛmɛ baara in na sani jɛmukan bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la bi bi in na musow ka ɲɛnajɛ 8 mars o tuma na n'a kɛra ko ɲɛnajɛ dɔrɔn ye nka Katusha bɔra ka min fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye munna musow tɛ nin bɛɛ sigi sen kan k'a kɛ laɲiniw ye k'a kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ taa i ka domaine kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye kɛnɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya muso lujuratɔw e yɛrɛ bɔra ka waleya dɔ kɛ sisan i y'u sɛgɛrɛ i ye baro k'u fɛ munna jamana ɲɛmɔgɔw tɛ nin initiative ninnu sigi sen kan k'a fɔ ayiwa maa dɔw bɛ yen olu tɛ se ka ayiwa adamaden dafalen olu tɛ se k'o baaraw kɛ munna jamana ɲɛmɔgɔw tɛ nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan an b'a ye nanzara jamanaw na u ka hakɛw lafasalen don kojugu mais an fɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la yan awa Katusha bɔra k'a fɔ cogo min na fɛn caman de majɛ caman de bɛ yen. ayiwa n b'i ka kuma dɔ la tilen fɔlɔ parce que 8 mars tɛ musow ka ɲɛnajɛ don ye sisan donna kuma kan ka ɲɛnajɛ fo an tɛ foyi wɛrɛ kɛ ni ɲɛnajɛ tɛ aw musow yɛrɛ de y'a kɛ ɲɛnajɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnlen de don don mun na an bɛ wuli k'an ka hakɛw lafasa donc mɔgɔ dɔw b'a waleya ni ɲɛnajɛ ye ka tɛgɛrɛ fɔ ko n ye muso ye mais o dɔrɔn tɛ ne yɛrɛ ɲɛ bɛ ka Katusha lajɛ ɲɛ tɛ ka se a dan na tellement que nimisi wasalen don parce que ni adamaden yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n bɛ nin position in na nin ye n ka hakɛ ye nin kɛra n ye nin ma kɛ n ye n bɛ position min na n b'o dɔn o ye belebeleba ye parce que lujuratɔ dɔw bɛ yen u t'a dɔn ko hakɛ b'u bolo hali adamaden dɔw bɛ yen u t'a dɔn ko hakɛ yɛrɛ b'u bolo i y'a ye donc an ye kumaɲɔgɔnya kɛ o don in na an kumana hakɛw kan kosɛbɛ lujura yɛrɛ ye mun ye lujuratɔ ka hakɛ ye mun ye surtout muso surtout ka taa i ka kɛnɛya sanfɛ ani i ka yiriwali n'o ye ka épanouissement ye donc i y'a fɔ cogo min na ni musow yɛrɛ wulila k'u jɔ du bɛ jɔ muso de bɛ du jɔ n'an y'an bolo don ɲɔgɔn bolo an k'o fana fɔ dɛ muso jɛkulu o jɛkulu n'a bɛ jamana in kɔnɔ an b'a sigi an bɛ tila k'a ci an yɛrɛ ma bɛn ko la fɔlɔ n b'o fɔ plateau in kan peut-être muso dɔ bɛna ɲininka mais an yɛrɛ ma bɛn ko la sa an ka kow tɛ taa ɲɛ an bɛ dan sira la kosɛbɛ parce que an bɛna juguyaw ni sama-samalen ni fɛnw don a kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ kunkelenna ye kelen ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bolo fara ɲɔgɔn kan kɛra lujura bɛ muso minnu na ye lujura tɛ muso minnu na an kelen kelenni minnu wulilen don k'an jɔ i b'a fɔ ne ni balimamusow musow ka hakɛ kan walasa ka lafasa ni mɔgɔ wɛrɛ y'u fara anw kan donc ka an fara muso lujuratɔw kan ni lujura tɛ minnu na donc a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka nɔbɔ ko la a y'a fɔ ko projet ni ONG tɛ se ka décision institutionnelle changer mais u bɛ se ka pression kɛ état kan an y'o expérience sɔrɔ parce que an ka wulikajɔw la layidu ka baaraba dɔ kun ye ko renforcer la collaboration entre les OEC et les gouvernements
donc o hukumu kɔnɔna na an ye comité belebeleba dɔ sigi comité de pilotage dɔ ministère damadɔ tun b'a la secrétaire d'état b'a la députéw b'a la kunnafonidilaw b'a la hakɛ lafagasibagaw b'a la n'o ye avocats ni juristes ni parajuristes ni policiers ni tenitigiw bɛɛ de tun bɛ comité de pilotage in kɔnɔ an tun bɛ se ka kumakan caman kan an bɛ hakɛw ta k'a lajɛ o de kama an ye kumaɲɔgɔnya caman kɛ lujuratɔw ka hakɛ kan o yɛrɛ de kama ne bɔra ko caman kalama donc o la n bɛ interpellation dɔ kɛ nin kɛnɛ in kan ka fɔ gouvernement ye u fana k'a lajɛ u bɛ layidu minnu ta u bɛ sariya gafe minnu bɔ u ka wuli ka jɔ kɛ pour que a ka caman ka se ka a ka don da la a ka lawaleya parce que degun bɛ mɔgɔw kan lujuratɔw kɛrɛnkɛrɛnna degunba de b'u kan hali sisan caman man b'u ka degun la malgré que u ka représentants bɛ CNT la kuma dɔ la u k'u lamɛn kuma dɔ la u ka favoritisme dɔw fana k'u ye basa mɔgɔ minnu don a caman bɛ olu fana n'u hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ se k'u da don jamana yiriwari ko la wa u bɛ se ka nɔbɔ fana pour que jamana ka se ka taa ɲɛ donc pour que ka bɔ kuma la adamaden kɛnɛma o de bɛ nɔbɔ adamadenya la wa o de fana bɛ nafa di sigida la a bɛ nafa di jamana ma donc n bɛ foli kɛ joliba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka foli di JDH ma n'o ye n baaraɲɔgɔn ye journaliste pour les droits humains mun y'a to an sera ka sigi ka nin baro in kɛ donc an b'a fɔ joliba mɔgɔw y'a kana dan nin kelen ma tagalen ɲɛfɛ aw ka lajɛ hali bi ka to ka baro sigi mɔgɔw kan mɔgɔ minnu n'aw bɛ se ka occasion d'u ma u ka se k'u kuma parce que e filɛ ka nin émission in mun kɛ nin sababuya la Mali gouvernement mɔgɔ dɔ bɛ se ka émission na ye k'a fɔ jaa nin gɛlɛya bɛɛ de bɛ lujuratɔw kan surtout musow ne tun t'a kalama donc mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen gouvernement na ministre dɔw bɛ yen hali loi minnu n'an y'u kuma fɔ u t'a dɔn u y'a ko mɛn u t'a kɔnɔna ko dɔn u bɛ se ka sababu a tigi b'a papier ta ka kalan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ se ka nin kɛ o bɛ wuli k'o kɛ donc n'o caman farala ɲɔgɔn kan laɲini caman bɛ a bɛ sabati donc kuma kana janya ne bɛ bɔ kuma la ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. O diyara n ye Sani Njaye Fatima musow ka hakɛ musow ka jɔyɔrɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la muso minnu bɛ yen ni Ala y'u gɛrɛjɛgɛ lujura la a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen Mali kɔnɔ cogo di. Pour moi de mun décisif lendo c'est-à-dire sariyaw kumaw fɔra yan sariyaw tɛ ka labato o kuma na nin baara in bɛ se ka don ba la cogo di. Pour moi mun bɛ se k'an ka situation changer an musow ani handicap bɛ muso mun na dɛ o ye volonté politique ye c'est-à-dire volonté mun bɛ bɔ fo sanfɛla la a ka kɛ Assimi Goïta ye bi n'a ka d'a ye loi in bɛ bato an fana ka loi 052 bɛ bato parce que ONG ka jɔyɔrɔ bɛ yen État ka jɔyɔrɔ bɛ yen État de bɛ coercition pouvoir bɛ État de bolo fanga bɛ État de bolo ka charia bila en marche yɔrɔ anw citoyen bɛ se ka pression kɛ mais décision bɛ bɔ jɔn bolo an ka autorité o responsabilité c'est-à-dire pour la question des droits mun ye charia ye dɛ muso man ka kɛlɛ a ka charia la o handicapés ils sont pas obligés en état de droit de là en ko k'an ka relation ani ɲɔgɔn cɛ ani an ka relation ni fanga a bɛ basé charia de kan bon ni charia ko mun an man ka an yɛrɛ faga pour que k'an ka charia sɔrɔ état de ka responsabilité do puisqu'on est dans un état de droit tant que an ma se o la dɛ je pense que an bɛ to décision kɔnɔniw na la décision vient d'en haut hali changement de mentalité an y'a jateminɛ kosɛbɛ an ka population pɛrɛlen don changement de mentalité la o mais tant que autorité ma fɔ n'a ma bɔ jamana yɛlɛmali sinon an ka mɔgɔw n'i taara village la voilà olu de bɛ se ka hali mentalité olu de bɛ se ka signal di pour que an ka changer donc ne ka kuma laban ye mun ye a cɛ ka jugu mɔgɔw ka sariya ta ka tila k'i jɔ fo pression ka na duguma ou bien ni sago sera don min na i b'a kɛ il faut que État k'a ka responsabilité yira an kɔni bɛ se ka ONG société civile an bɛ degun yira an bɛ problème yira mais problème fondamental c'est que charia b'an bolo an ka charia sunba bɛ yen o ko danfara tɛ se ka kɛ maliyɛnw si cɛ la musow an b'an ta ɲinina depuis à peu près combien d'années donc sisan an ye charia sɔrɔ u ka appliquer ni fɛn mun b'a bali application na n'olu yɛrɛ de bɛ kɛ obstacle ye il faut k'u yɛrɛ ka bɔ parce que une dernière fois par exemple loi 052 nin y'a 100 ans l'année prochaine a kɛna kɛ 100 ans ye 100 ans in kɔnɔ poste nominatif ni jamais
ou ma 30% sɔrɔ fo siɲɛ kelen je crois Soumaïla Boubèye Maïga feu Soumaïla Boubèye Maïga kun ye gouvernement kelen sigi je crois quand ils étaient u kun ye 30% sɔrɔ mais comment i bɛ se k'a faamuya que en 10 ans gouvernement tɔw yɛrɛ qu'on n'en parle même pas puisque position a bɛ poste nominatif par décret décision arrêtée n'an ko k'an b'o étudier kɛ i b'a ye qu'on n'a jamais respecté cette loi en 10 ans. Donc le problème vient de la volonté politique. C'est aw yɛrɛ bolo nafa b'a la bilen. N bɛna mun f'i aw ɲɛna par exemple mɔgɔw ko a ma changement di an ye 30% sɔrɔ. Ni fɛn min taara yɛlɛmali kama ni yɛlɛmali tɛ kɛ. N'i taara village fɛn fɛn la sisan conseil communaux fɛn fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ 30% de femmes tun bɛ yen fɔlɔ la c'était moins de 9%. Au changement kɛra yɔrɔ donc sisan au changement an tɛna segin kɔ. Ça veut dire que pour les postes obligation bɛ yɔrɔ min na coercition bɛ yɔrɔ min na sariya bolila o. Mais décision kun bɛ minnu bolo n'a ka di u b'a kɛ n'a man di u b'o kɛ gouvernement baaraw ni yɔrɔ tɔw u ma sariya ta. Donc nous on a la preuve que volonté politique de b'an bloqué o n'o tɛ jamana tɔw mɔgɔw sɔnna o parti politique sɔnna o a ma diya u ye mais changement donna mais fanga bɛ minnu la au niveau exécutif eux n'ont jamais voulu appliquer la loi k'a sɔrɔ an ye loi in sɔrɔ olu de fɛnɛ fɛ. Donc bilan ye jumɛn ye bi. Le bilan c'est que ni loi 052 tun ma sɔrɔ an tun y'a calculer qu'il fallait 150 ans pour que an ka se 30% na rythme fɔlɔ min tun b'an bolo fɔlɔ la 2%, 3% chaque 5 ans. Il fallait 150 ans pour qu'on ait ces 30% là sur la base de rythme d'indépendance là. Donc, au épreuve, qu'au changement de ce ni charia. Mais ni charia tara et à tela bateau, il est tout sur place. Donc, on te fait qu'à tout sur place, on me fait qu'à avancer, on m'a gouvernement. Oui, d'accord. Au famille, il faut que ce Fatima, Kadiatou Diara, Kadiatou Koulibaly, avec moi là-bas, aw bi na jamana kɔnɔna la aw sigi aw b'aw kunna k'a fɔ aw dɛnnen do kɛrɛfɛ wa n'o b'aw kunkolo la fɛn jumɛn aw bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ ka yɛlɛma don aw ka condition de vie bɛ se ka yɛlɛma Mali kɔnɔ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya muso lujuratɔw a ko aw bɛ se ko la a bɛ se fɛn na a bɛ se kalan na a bɛ se fɛn bɛɛ la bi n'a fɔra k'a fɔ fɛn caman de bɛ yen o kan ka kɛ aw ye o kuma na n'i y'a mɛn ko a tigi ko don aw bɛna mun kɛ. Tiɲɛ don Fatima y'a fɔ volonté politique ne yɛrɛ bɛ n sinsin o yɔrɔ kan dɛ an y'a ye wagatiw tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ personnes handicapées tun bɛ taa à titre exceptionnel n y'a fɔ anw bɛ kalan kɛ degun min na anw bɛ i bɛ handicapé 100 labɔ min donna école la i b'a sɔrɔ 5 peut-être 5 y'a cayalen min sera ka kalan kɛ k'a laban i bɛ bloqué yɔrɔ dɔ la bon ni e y'o kalan kɛ k'o ban ka tila ka n'i sigi k'i bolo da i sen kan baara de tɛ sɔrɔ min man kalan o de ka ca ni min kalanna ye surtout muso lujuratɔ dɔkɛbali ka dɔgɔn bi dɛ bɛɛ wulilen don k'i cɛsiri min bɛ se ka jago kɛ min bɛ se ka formation professionnelle kɛ safunɛ dilanw ni galandonw an kɛlen don k'an cɛsiri a la kosɛbɛ. Mais aussi o tɛ kalan kunda ye. Yɔrɔ. O ye peut-être minnu taara kalanw na. Minnu ma kalan minnu yɛrɛ ma kalan minnu ma kalan de ko don minnu ma kalan de ko don olu kɛlen don k'u wuli k'u cɛsiri parce que don o don an b'o de kɛ an ka don o don baara de don an bɛ ɲɛfɔli kɛ an yɛrɛ ye fɔlɔ an b'an yɛrɛ ladi yanni i ka taga fɛn ɲini yɔrɔ mɔgɔ fɛ ou bien i ka taga mɔgɔ wɛrɛ la sɔn i yɛrɛ ka sɔn i yɛrɛ ye fɔlɔ donc ne bɛ to k'o message de fɔ kuma bɛɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ l'estime de soi confiance de soi muso lujuratɔ musoya a bɛ fɔ ko musoya ka gɛlɛn an yɛrɛ an nana olu sɔrɔ o donna an kunkolo la ko musoya ye a damana ko ye ka tila ka lujura fara o kan ne b'a dɔn o ye lujura 1-2 de ye donc an de kan ka wuli ka jɔw kɛ an man kan k'an sigi ka mɔgɔ kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ man kan ka an ka kuma fɔ anw yɛrɛ de kan ka an ka kuma fɔ anw yɛrɛ de kan ka an ka hakɛw ɲini an yɛrɛ de kan ka an ka damakasiw kɛ mɔgɔ si man kan k'an place la o ye ne hakilina ye n bɛ tile k'o fɔ musow ɲɛna maintenant ko an kɛlen no bolokɔfɛ den ye sisi parce que Bamako tɛ Mali ye dan ye o n'i y'a mɛn ko Mali ye an bɔra k'a fɔ sa région 19 bi maa lujuratɔ b'a bɛɛ la n'i ye Mali yɛrɛ population jateminɛ lujuratɔ bɛ t'i jɔ maa 2 millions dɔ de la donc dɔɔnin de bɛ Bamako yan nɔ minnu bɛ kɔfɛ dun
i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ da tɛ kuma la olu tɛ ni kalama yɛrɛ donc an bɛ se k'a fɔ ko oui an kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye mais an minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ komi anw b'a kalama an kɛlen don k'an sen don a la an b'a ɲɛɲini donc an bɛ kumaw lamɛn an bɛ information ɲini an b'a dɔn lujuratɔw ka kuma kan ka fɔ yɔrɔ min na partenaire minnu bɛ yen n'an n'olu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Fatima ni Sarew an b'olu yɔrɔ dɔn donc an n'olu bɛ jɛ ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais minnu ɲinakɛlen don minnu kɔ o de ka ca a dɔw yɛrɛ bɛ tilen so kɔnɔ ni dugu jɛra n'u y'u sigi yɔrɔ min na tant que ni tilema b'u la u tɛ wuli ka bɔ yen mais pourtant hadamadenw de don hakɛ kelen de b'an bɛɛ lajɛlen bolo bon mun de bɛ se ka kɛ pour que ko olu bɔ o la donc jamana ɲɛmaaw kan ka o wuli ka jɔw de kɛ an ka taa sigi bureau kɔnɔ ka papiyew sɛbɛn o ka di an ye kɛ n ye transition fɔ yan nɔ parce que n y'a ye ko caman bɛ ka kɛ nin wagati ninnu kɔnɔna la an ka mɔgɔ minnu bɛ CNT la pourtant u bɛ wuli ka jɔ camanba de la u bɛ damakasiw la u bɛ ne bɛ u ka fɛngɛw su o n'u ka session bɛ yen nɔ u bɛ kuma mun fɔ an ka kow la ala de b'a dɔn mais jɔn kan ka k'a ta jɔn kan ka k'a bila ba la yɔrɔ o kɔni o y'an ka faamaw de ka baara ye tiɲɛ don réparation kɛra hali sisan 2000 n ye fonction publique ta fɔ les 42 personnes olu taara à titre exceptionnel o kun ye réparation parce que depuis plus de 10 ans olu ka liste kun bɛ yen nɔ an y'a ye Alpha kun bɛ recrutement kɛ ala ye kalan nɔgɔya minnu ye à titre exceptionnel ATT nana ale fana kun b'a kɛ c'était une volonté politique mɔgɔw b'a fɔ ko quota kun t'an bolo dɛ c'était juste une volonté politique ni politikimaw ko bɔ bi an de ko lujuratɔw a ka so tɛ jɔ bi Mali kɔnɔ ni lujuratɔw tɛmɛsira ma k'a la ni an ka faamaw y'a fɔ je veux dire an ka faamaw y'a fɔ est-ce que ne ma da ni so kelen bɛ jɔ ni a ma k'a la olu de ka kuma bɛ lamɛn décision b'olu de bolo donc ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an lujuratɔw fana an t'a dabila dɛ ala ye diɲɛ don o don n'an m'an ka wuli ka jɔw kɛ ala ye diɲɛ don o don n'an m'an ka damakasiw kɛ 8 mars in na an bɛ musow ka hakɛ fɔ an b'an muso lujuratɔw wa hakɛ de b'an fana bolo wa an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka da an yɛrɛ la an ka wuli an k'an ka hakɛw ɲini bonya ni karama kɔnɔna la d'accord voilà o diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ Kadija i Kulubali awa musow ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o Union Malienne des Associations et Comité des Femmes Handicapées i y'o secrétaire général adjoint ye forobakallatigi danga an b'a fɔ ten min ye Sane Nja ye ale ye ayiwa maa ye maa min fana ka wulikajɔ ka bon musolakaw ka kɛnɛya ko la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bange kɔlɔsiw n'a ɲɔgɔnna caman Sane an b'i fo kosɛbɛ i nana n ka wele jaabi Fatima Mayiga ale ye cabinet ESN o ɲɛmɔgɔ don o fana ka wulikajɔ ka bon cɛ ni muso bɛ se ka damakɛɲɛ an ka sigidaw kɔnɔna la cogo min na ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo jama ko di jamukan an b'a sosoro yan an kun ka baabu bɛ min kan bi o ye awa musow kɛrɛnkɛrɛnnenya muso lujuratɔw u ka hakɛw an'u ka jama ɲɛmɔgɔyaw u ka jɔyɔrɔw Mali kɔnɔna la a bɛ se ka don ba la cogo di sariyaw taara a ko la o tuma jamana ɲɛmɔgɔw aw fana k'a lajɛ jamanaden dɔw bɛ yen ko olu ala ye olu gɛrɛjɛgɛ u nɔ tɛ u yɛrɛ ka laɲini tɛ o kumana aw minnu bɛ yen ni ɲɛmɔgɔya kalifara aw la aw fana ka jija a k'u ka hakɛw lafasa o kumana o de ye cikan yɛrɛ an bɛ min fɔ an bɛ foli di JDH n'o ye journaliste pour les droits humains kunnafonidila minnu ka wulikajɔ boliyanen bɛ hadamadenw ka hakɛ lafasali la ni projet NED olu y'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ radio fan fɛ Bokar Tarawele Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ la Lamini Kulubali Isuf Sangare ka taa se Salimata Wedarago olu tun bɛ k'an bila jabaranin sanfɛ ani Musa Hayidara ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛw la an b'a fɔ musow bɛɛ lajɛlen ma ko 8 mars ko seli tɛ dɛ hakɛ ɲini de don o kumana a y'a ka hakɛw ɲini a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ